Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allo, les fans. Maître Badra Aliou Badinidi sabali ka ɲi kumakan dɔ don ka bɔ ka foli di an ka kanuɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma réseaux sociaux nasira bɛɛ lajɛlen sanfɛ, min ye TikTok, Facebook, Instagram, Viber, YouTube. Inshallah, an b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'aw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nin ye farafin marifa ye ka se ka mɔnɛ bɔ jugu la. Ni mɔgɔ min ye ko k'i la min ma bɛn i ma, i bɛ fɛ k'i ta juru sara, n'i ye nin ta, i bɛ mɔnɛ bɔ n'a ye dɛ. N'i sabalila fana k'a to Ala ma, o de ka ɲi ka tɛmɛ. Mɛ n'i k'i b'i ta juru sara, o fana bɛ bɛn, jango i kana dan sago. Donc ni karamɔgɔdenw k'a ma ko muntakim, nin ye mutakimu de ye. I bɛ fɛ ka mɔgɔ kɛ cogo min na, ɲɛtugu ni ɲɛ yɛlɛ, o de filɛ nin ye ten. A bɛ baara ka taa bila dugumɛnso la. Inshallah, n'Ala sɔnna a ma, i k'a miiri cogo min na k'i jugu ka kɛ cogo min na, Ala b'i jugu halaki ka bɛn i ka fɔta de ma. An bɛna nin partager an ka kalanbulon na WhatsApp sanfɛ, n'o de ye Ensemble pour réussir ka Cyril Mutakimu sanfɛ ye. Inshallah, a bɛ partager ka bɛn bon, hakili t'a lon na, mais est ce que ni dimanche tɛ, a bɛ baro na. An bɛna nin partager. Maa minnu bɛ fɛ ka nin siriw nin sɔrɔ, a ye kɔn ka na ka na abonné an ka kalanbulon kɔnɔna na joona joona ka kɔn dimanche don ɲɛ. N'o tɛ, dimanche don an bɛ nin partager inshallah. Nin bɛ tilan kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira a baara bɛ kɛ cogo min na, k'a ɲɛfɔ kalandenw bɛɛ lajɛlen ye Ensemble pour réussir sanfɛ. An b'aw ladɔnniya ko kalanbulon ninnu bɛ yen bi bi in na. Kalanbulon ka ca hali 30 ye an bolo. I mako bɛ lɔnni sugu o sugu la, o bɛ kalan Ensemble pour réussir kalanbulon kɔnɔna na. Tabdil, Batuta, Samiru, Mutakimu, Dalailul Kairati ka gundow, loro buruju bɛ ci cogo min na, ka waati minnu bɛ bɔ cogo min na, cɛ 30 bɛ baara cogo minnu na, turabu bɛ ci cogo minnu na, a ka ca kojugu, a tɛ se ka ɲɛfɔ ka ban quoi. A bɛɛ kalanbulon b'an bolo. Alors, a ye teliya joona an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka kalanbulon sanfɛ, n'o ye Ensemble pour réussir kalanbulonba ye. Duba jama, duba de b'a ko woloma. An b'aw deli, a ye abonné an ka page kan, n'o ye YouTube ye, Facebook, Instagram, Viber, TikTok, réseau ninnu bɛɛ lajɛlen kan. A ye abonné. N'a abonné na, a ye notification like pour que n'an ye vidéo bila, n'a y'a sɔrɔ aw connecté tɛ, n'aw nana connecté, a b'a vidéo sɔrɔ aw yɛrɛ ɲɛ inshallah. An b'a ɲini aw fɛ, a y'an ka Ala tɔgɔ ninnu partager pour que an balima cɛman n'a musoman silamɛw bɛɛ lajɛlen ka se k'an ka Ala tɔgɔ sɔrɔ k'u yɛrɛ mako dilan n'a ye. An b'aw deli, a y'a kɛ Ala kama, a cira kama, a ye siran Ala ɲɛ. Itaqillaha, a ye siran Ala ɲɛ dɛ. A kana an ka Ala tɔgɔw ta ka mɔgɔw escroquer n'a ye, ka mɔgɔw namara n'a ye, ka mɔgɔw tɔɲɔ n'a ye nkalon kan. O man ɲi, a ye sabali. Hɔrɔn yɛrɛ man kan k'o kɛ, kuma tɛ silamɛ ɲuman ma. An b'aw fo k'aw bɛɛ ni ce a ka faamuya ko ɲuman na inshallah. A b'a lajɛ an ka vidéo ninnu jukɔrɔ, a bɛna an ka numéro de WhatsApp ye, walasa mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ, i bɛ kɛ cogo min na ka yɛlɛ an ka kalanbulonw sanfɛ. Donc n'a ye numéro tɔgɔ ta, WhatsApp numéro lo, a bɛ don, a bɛ an kuma ɲɔgɔnya, a bɛ vocal bila ou bien a bɛ message bila. N'Ala sɔnna, an bɛna aw ka vocaliw jaabi walasa a ka se k'a ka kunnafoni faamuya. An b'a ɲini aw fɛ, a kana sɔn k'an wele. Weleli man d'an ye dɛ. Appel kɔni ti bɛn an ma hali fitinin. Telefɔni 9, ordinateur den 2, o tigi a bɛ baara kɛ su ni tile de. Bon, n'olu fana nana appel ko don a ra, appel b'an sɛgɛn kojugu. N'an bɛ direct la, a ka appel b'an an ka direct tigɛ. Bon, actuellement n bɛ ka vidéo min kɛ, ni appel kɛra sisan sisan téléphone na, i b'a ye vidéo nin bɛ tigɛ. Donc o kosɔn an b'a fɔ aw ɲɛna tuma bɛɛ k'a gɛlɛya aw ma, a kana sɔn ka to k'an wele appel la. Bon, n'i ko appel, dɔw b'a miiri ko appel direct téléphone yɛrɛ lo, appel direct lo. Olu bɛ taa don WhatsApp kɔnɔ ka appel vocal kɛ ou bien ka appel vidéo kɛ. Appel direct yɛrɛ man fisa ni appel vocal ye wa? Appel direct man fisa ni appel vidéo ye wa? O tuma ne y'i ka sunkuru de ya, ou bien ne ye ɲɛmɔgɔmuso de ye? An ka ɲɔgɔn bonya dɛ. À un moment donné, on a qu'à se respecter. Donc an b'aw dira, a kana sɔn k'o waleya ninnu kɛ, o tɛ bɛn an ma. Aw ni ce a ka faamuya ko ɲuman na. Aw bɛɛ ani baraji. I k'an bɛn, rendez-vous sur WhatsApp inshallah. Ensemble pour réussir sanfɛ dimanche. Assalamu alaikum. A bɛ kɔn ka don avant dimanche, sinon dimanche lon mana se, ni Ala tɔgɔ bɛna na partager de.